Demano fo kele do kela tomolo ale ni danga ni ɲɔgɔn cɛ kanga ba marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa mugan kɔ olu ni tora o la. Mali direction générale de la protection civile olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko tasuma jeni minnu kɛra ɲinan san kɔnɔ ko o ka ca ni 1000 ye. An sɔngo misi gɛnna dɔ ale ni a ka bagan olu kɔni jagoya minɛla yen nɔ. Ale ni ba fila bɛ bɔ taara kɛ bagan gɛnna dɔ kɔni su kan kuluwo kɔnɔna la. An balimaw an bɛna ni kibaru ni walanwalaw bi aw ka don kibaru kɔnɔna la. Janvier kalo tile 10 san 2000 ale ni 23 kɔnɔna la. Kɛlɛba dɔ kɔni kɛra tombola ale ni danga ni ɲɔgɔn cɛ kangaba marabolo kɔnɔna la. K'aw ladonna k'a fɔ ko nin kɛlɛ in kɔni ko ale kɔni sɔrɔla Damago kɛlɛ dɔ de fɛ. Ko kabini waati jan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini san 2000 ale ni 21 kɔnɔna la. Ko nin dama nɔfɛ kɛlɛ in kɔni bɛ yen nɔ ko damanda dɔ kɔni de bɛ yen nɔ ni u b'a fɔ ma ko antenne kɔrɔ ko tombolakaw olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu le kɔni ta ye dama in ye ko sabula a bɛ olu kɔni ka dugu fɛ nka danga yen dugudenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni de ta ye nin dama in ye kabini o waati ninnu mankan kɔni bɛ nin damako in kɔni na o kɔni kɛlen a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa caman kɔni da donna nin damako kɛlɛ in kɔni na walasa cogoya min na bɛn bɛ se ka sabati ni maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ko waati dɔ yɛrɛ kɔni nana k'a la kangaba ye préfet ale ni dugu ɲɛma wɛrɛw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka sɛbɛn dɔ kɔni bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa si kɔni man ka taa nin dama in na tuguni. Ko o hakilina minnu kɔni taara préfet ale ni dugu ɲɛma dɔw fɛ ko tombolakaw olu kɔni ma sɔn ka ni yamaruyakan in kɔni labato. Sabula ko a bɛ olu kunkolo la k'a fɔ ko olu kɔni de ta ye yɔrɔ in ye nka dangakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔnna ka sɛbɛn in kɔni labato ko kɔni tora o ɲɛma ten tɔ ko tuma dɔw la mɔgɔ dɔw kɔni bɛ to ka u dogo ka taa damanda in kɔni na ni ka taa sanubɔla yen nɔ. Tombola yen sifi jɛkulu dɔw kɔni de wulila k'a fɔ ko u bɛ taa sanubɔla ni damanda in kɔni na ni o ye antenne kɔrɔ ye o kɔni kɛlen danga yen sifi jɛkulu dɔw kɔni fɛnɛ bɔra nin kalama olu kɔni fɛnɛ tombolaka ninnu kɔni gɛn ka segin o kɔni kɛlen tombolaka ninnu kɔni fɛnɛ seginna ka taa u ka dugu la ka taa u labɛn ka segin olu kɔni fɛnɛ segintɔla kɔni nana ni bamanan marifaw ni besew ni muruw ni fɛn caman ye u bolo ka na danga yen sifi jɛkulu ninnu kɔni ka kɛlɛ bin olu kan o kɛlɛ in kɔni ne senfɛ maa caman kɔni bɔnɛla ani na a yɛrɛ la fɛnɛ k'a fɔ ko maa caman kɔni joginna fɛnɛ ko ne a ta k'a lajɛ tombolakaw olu ka fanfɛla la a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 18 ɲɔgɔn na ko olu kɔni bɔnɛla u ni na ko wa fɛnɛ maa minnu kɔni joginna o ka ca ni maa 20 ye ko mun kɔni fɛnɛ ye dangakaw ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 6 olu bɔnɛla u ni na yen nɔ ko maa minnu fɛnɛ joginna yen nɔ ko o fɛnɛ ka ca ni maa 20 ye maa joginne minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ta kuma juguya olu kɔni taara kangaba CSRF la nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni tun b'a la ko olu kɔni kun ye cogo man ɲi yɛrɛ olu caman bilala ka na Gabriel Touré la Bamako ko wa k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu kɔni ni tora nin kɛlɛ ninnu kɔni na tan ko a si fagacogo kɔni kun cɛ man ɲi ko sabula ko a caman na i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔ ninnu ko u fan bɛɛ tigɛ la ko nin dugu fila mɔgɔ ninnu kɔni u tilenna kɛlɛ la janvier kalo tile 10 nka kibara kɔni sera findigilakaw ma olu kɔni wulila ka na nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na walasa cogoya min na yɔrɔ kɔni bɛ se ka ɲɛmajɔ nka o kɔni senfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa caman kɔni bolila ka dogo ko dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu kɔni tunna kibara jɔnjɔnman dɔ olu la fɔlɔ ni kɛlɛ ninnu hukumu kɔnɔna la kangaba préfet o kɔni ye wele bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u kɔni ka wuli ka u jɔ walasa cogoya min na fu bɛ se ka siri nin kɛlɛ ninnu kɔni dan na sabula ko nin ko kɔni filɛ nin ye yɔrɔ min na a kɔni tɛmɛla olu kɔni ka dɔnta kan sabula olu kɔni ye u seko kɔni k'a la o ma se ka fɛn ɲɛ a la ko wa ko ni jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ma u jɔ u jɔyɔrɔ la sɔni waati kɔni cɛ ko nin kɛlɛ ninnu kɔni ko a bɛna taa ka dan kibaru wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali direction générale de la protection civile olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko tasuma jeni minnu kɛla Mali kɔnɔ ɲina ko a kɔni ka ca ni 1000 kibaru min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la san 2000 ale ni 20 na ko a yɛrɛ la k'a fɔ ko tasuma jeni minnu kɔni kɛra ko o kɔni hakɛya tun bɛ taa 1000 ale ni 429 na protection civile ale kɔni ɲɛmaw ka fɔ la ko de a ta k'a lajɛ san 2000 ale ni 22 kɔnɔna la ko tasuma jeni minnu kɔni kɛra ko olu kɔni tɛ sirabakan kasaraw ta bɔ ko nka ko ni a ta k'a lajɛ ko nafolo tiɲɛli fanfɛ ko tasuma jeni ninnu kɔni ye kasara min kɔni ladon mɔgɔw kɔni ka sɔrɔ kunna ko o kɔni ka ca kosɛbɛ walasa cogoya min na ninnu kɔni bɛ se ka u ka baara kɔni kɛ a ɲɛma Mali transition ɲɛmaw olu kɔni ye baarakɛminɛn caman kɔni di protection civile ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mansiba caman ale ni u kɔni ka tasuma faga mɔbiliw fo ka taa se u ka baarakɛminɛn wɛrɛw ma nin waleya min kɔni kɛlen filɛ nin ye o kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye kɔni protection civile ɲɛmaw ma sabula olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko nin mansiba ninnu kɔni ko u kɔni bɛna to olu kɔni bɛ se ka u ka baaraw kɔni kɛ teliya la ale ni nɔgɔya la ko wa a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ caman
caman kɔni be yen nɔ ko hali ni tasuma jeni olu kɔni ma dabila a kɔlɔlɔ ko olu kɔni be se ka dɔgɔya ka sababu kɛ ni mina nunu ye ko mɔgɔ kɔni ka laɲini tɛ kasara ye ko ga ko ni mina minnu kɔni filɛ nin ko u kɔni be kasaraw ka olu kɔlɔlɔ dɔgɔya kosɛbɛ ba fila be bɔ taara kɛ misigɛnna dɔ kɔni su kɔni kan kulu dɔ kɔnɔna la kibara min sera ma olu kɔni ne a yɛrɛ ka fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛlen ko bɔ taara kɛ nin cɛ in ale kɔni su kan kulu dɔ kɔnɔna la yen nɔ k'aw ladɔnna ka fɔ ko nin cɛ in ale kɔni kun tunna a be waati jan bɔ ko kibara si kɔni kuma sɔrɔ nin cɛ in na ko wa ko bɔ taara kɛ nin cɛ in kɔni su ka yɔrɔ mun na ko o kɔni kɛra a ka sɔrɔ dumuni nɔw kɔni tun be yen nɔ mun kɔni be a yɛrɛ k'a fɔ ko maa wɛrɛw kɔni tun be nin yɔrɔ in na ni a yɛrɛlen dɔ k'a fɔ ko o mɔgɔ ninnu kɔni kɛlen be sɔrɔ nin cɛ in ale kɔni ka fagali sababu ye ni jateminɛw kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko maa minnu kɔni tun be nin yɔrɔ in na yen nɔ ni a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko maa jugu dɔw kɔni ne tun be sɔrɔ ko olu kɔni kɛlen ka nin cɛ in faga ko o de kama u talen kɔni be sɔrɔ ka bɔ nin yɔrɔ in na yen nɔ ko wa o waati kelen yɛrɛ kɔnɔna la ko denmisɛnnin dɔ kɔni tun be yen nɔ ni o ye musomanin dɔ ye a si kɔni tun be taa san 13 ɲɔgɔnna la ko kabini samiya kɔni daminɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun tunna ko nin don kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔ taara kɛ o fɛnɛ su kan yɔrɔ dɔw la ko nin denmusomani ale yɛrɛ kɔni kun ma se ka dɔn sabula a yɛrɛla k'a fɔ ko su in kɔni kun be o yɔrɔ in na yen nɔ ko a be waati jan bɔ an be waati mina i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni be senna walasa ka se ka nin ko nunu ɲɛdɔn kibara wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da kulo kan kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye karido janvier kalo tile 15 cɛ marifatigi dɔ olu kɔni bina an sɔngo dugu dɔ kɔni kan ni ka tila ka taa ni duguden kelen kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ cɛ marifatigi dɔ olu taara bi mɔnzɔn kan yen dugu kan ni o be an sɔngo marabolo kɔnɔna la nka a yɛrɛla ka fɔ ko ni maa ninnu kɔni u donna dugu kɔnɔna la ka u ka cɛnniw kɔni kɛ ko ga u ma mɔgɔ bɔnɛ a nin na ko ga ni marifatigi ninnu kɔni tatɔ la ko u kɔni taara ni misigɛnna dɔ ye u fɛ ale ni o ka misiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman nka an be waati mina i ko sisan a ma se ka dɔn fɔlɔ kun jumɛnna u taara ni misigɛnna in kɔni u fɛ nka kibara wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da u kulo kan an balimaw ni ne kɔni kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔn na